pour se faire attaquer. Donc, ni vous quittez le convoi là, c'est pas un problème. Ou cas numéro ta. Na si dernier fait des génies, t'as n'a travaillé fan aurait fait. Ou cas donc à foko, ma to for de koni tigita d'abord comme donc malien ali bi mo be kuma do fo. Dungo dung mo be ko do de malami dabali ban. Donc le secteur du commerce état qui impliqué à la. Ni ya ou état sabanga bo fen chamana frafin jamana ka c'est pour que to vous faire contrôle ta. Nandar la bide ko ma chaman ben bi ou me barake mo gonu wa état ka liste be publié ni reba ni gouverneur ou fait ou ka région kono toutes les stations fin datum ki banga carburant free ou ka liste be publié jamana dem ka donc ka fo désormais nous attaquer robe ni gela ou soro ça sont nous impliqués dans le coup en certain de tout jamana se ka joni mon musala ni ñogo sutura tout quoi ni min be jamana deme ba deme min be jamana ci bo fe be ta ci bo fe kunu sebu mara konna la ami merfo maroko fendo jara amba fo ka wolimando u ye mission minke ka damine sekoro ka tabla fo pelengana udra station no soro sekoro station ndatu na katani clé akani une semaine ko carburante u ya kivu dale u ye 2500 litres de sorakon kivu kono 2500 litres kivu kono aba fere tugudi ni shukura abina dale budon tugu bunu jo aba duma kemenan uta di mo ma kungo kono ni carburant banque de jombo donc ami segu autorité ou fou au moins l'autorité a su que John B John T John a essentiel banino yerere o fene bi o do ta lu essentiel banino yerere do fene bi amaban o lu ba tin chauffeur bina dale o ba ke budon kono mais pour que ka wulu ka John Chesiri la ni beyira segu kono ani merka Chesiri donc anana muye gendarmerie mo ni wolon bla mine ko datu kuna sini ou yere la ka delike aya na ban station dale do côté do ta to lu bolo yere de mais do bolo yere de ou ta fere muno ta fere parce que a pas ta fere de ou ta fere jamana de onema parce que ça c'est essentiel d'abord no jamana jugu do de kama donc ni be ko nyagamini be mo la donc ni secteur mun fleni yoro jamana kura be jo n'afro ko mali kura ko mo ba mbiri no ya no ba te quoi mali kura ni be de bala quoi commerce konna la do be mbi commerce on te mais ou be ndi se ba kala ma ulu de be to buka sakona mo ni to buka e lawde du quoi fanga do mo ba ntela quoi wani sera ni bini anya donc des gens qui sont là qui approvisionnent ces gens là anya bedo ibeta bi mo konna la ibeta moto filé ne soro terusu moto filé soro moto tam wana clia filé me ko katata ni complet jolen fleni sigu bago fela la ka damne bugi wore yoron na kayere kata fo kata bla tamani koto do ina tamani fando intere tamani do in toro be tamani na o tamani toro be ka tamani da kan quoi o dugu bo fara be bi ibita moto de filé so bi terusu re o de barka bo moto la e be moto kolon bi yere faga n'a fɔra ko falaw ni fɛn kɔnɔ moto kɔkɔ fili bɛ kungo kɔnɔ u n'u tile dalen don jeune dɔw bɛ ka taa essence san litiri fila k'a don ka kɛ mana kɔnɔ ka yɛlɛ ka taa moto ɲini i bɛ taa moto sɔrɔ tile b'a la i b'a ka kan en quelque sorte mais mɔgɔ t'a la deli malheur la o mais bi a kɛra sababu ye bi attaque ma nɔgɔya kɔlɔnkɔnɔna fan caman na carburant tɛ yen musow bɛ ka taa lɔgɔ kari bi kungo kɔnɔ cɛw bɛ ka taa lɔgɔ kari kungo kɔnɔ parce que Fatila qui vient de jouer très l'angle qui vient de attaquer. Fatila comme d'autres types qui viennent de peut-être. Donc on a vu que carburant problème ni d'aurait l'état de disposition d'aurait manani béa. C'est pas de carburant au théo parce que état au cas fait bouton na ngone manani. Mais mo angansi anganyo famille doni bay. Mo ko neni bay théo. Depuis que le gouvernement a pris des dispositions quoi ça a fait le bouton il y a une pénurie top. Terusu re ma foi ko nama son aka fere butona ko carburant do aya la me wiyere de bugo fo Cheikh Daniel ko kuma la c'est la Cheikh Daniel fo ko fo de état de son aka fere butona avec fere butona kata de joma olu u ga de munye ka moto ta kata dugu jeni o de te wa o do
bouteille ni fin dont ta bota bouton tigi. Mais c'est ça la réalité. Mais ni fin état permet ka opération chamange. Ni a ebi, il dit pas à communiquer. Moi ida sera manga do nyongna kata. Dire pas à communiquer. Kolonjaba mara konna la. Kolonjaba tedi frappe kera, frappe rien kera. Mais ou bora Ségou Bago Fela de là. Quand Sogolo a été frappé hier soir par les femmes, l'aviation malienne a mené 6 frappes de missiles, 6 types de missiles au Dekera. Car après maintenant, le centre de coordination de ces gens-là, Mounoumé Surgoudjou, Kabo Surgoudjou, qu'on a tomono, au Dagono Mounouna était frappé aux zones Nouna Kaelengata. Ou quand maintenant, on doit centre de réfugiés, on a un petit Kaereke. Donc, voilà, Ségou Bago Fela là, Kajigini Djoïlae, parce que Kolonjaba Tchamanchedou. C'est à partir de Kolonjaba, c'est qu'à sur la sort. Il sait qu'il to Ségou, Kolonjaba est un centre. C'est un point de lien. C'est une zone de liaison. Kolonjaba est une zone très stratégique. Donc, vous dites que Kolonjaba est moto là. Vous dites que Kolonjaba est moto là, c'est ça. Vous pouvez faire qu'à sur de la sur ça. Pour aller maintenant qu'à sur l'entraînement, Côte d'Ivoire, vous pouvez faire taille. Parce que vous attaqué tout Côte d'Ivoire quand l'entraînement de Kondal. Donc, armée a yé, carban béton, tout armée ou tout au de la sang, a frappé voulu Kolonjaba, a béré plus de 55 motos en Akamoro. Mouyake, 40 ans à terre. Donc, beaucoup on a bu, on a mindu, ou a moto sensible, ou a bé, comment on va d'offre. D'offre bini, nous voilà sa congo. Tu sais, au 40 ans à terre. Donc, aujourd'hui, essentiel qu'on a que bouton a état permis qu'à faire un parce que bouton on est essentiel de kumeke avec katatanin kono kake boro kono ani koro bankas nous taille kata. On a vu que c'est le gouvernement maintenant de Badiangara et le gouverneur de Badiangara a des gens qui ont essentiel monté ça sont monté au sens de bédo sachant bé sachant wolo vla maro tan doni mais cliquez essentiel bain bamako de dans la sabokara kala non ni ñu ngara sentir law carburant bega bo katunu mo chitaro do asola mo fait depuis gouverneur des gens ta ko bouton ko sentir kana bouton ngono ça c'est plus de 2 mois aujourd'hui mon bé mo de la gouvernement nga gouverneur mon bé mo do mo mundaka parce que bamako ko ma senti c'est vous ko ma senti c'est ça ko ma senti mais bi awolo flekana attendre ko fuka sentir que bouton ne kono kata di nous te monde do sachant do banno ka fere mun ko patata ke bouton e ba ke bouton ta di jom e ta di nem donc ay état permet ka zone ciblée wa kan d'entraînement chamay bi avion som ga frapper kata donc vous débloquer lendo bi anya o trasera te yoro do la ka moto tugula joka budoni ka do bo sen moto ti ba fen bo mo attaquer de oui et c'est pas kalama et ça moto la jo ma moto attaquer ma fu attaquer oui moto la joka karban do bugun ka ku yere anouye en clair pour trouver c'est par quatre là au buga c'est fait créer nga nyona kata au buga pieni nga nyona kata si par 4 si par 5 anouye kata toujours yere si par 5 mang de karabrambi femindo ama vo karabranti ngwe karabrambi ngwe sachant do de bi faut le retirer wa ma ni état faire ordre du gouverneur bema sachant fait impliquer dans quoi laisser publier ou région c'est où va laisser publier ou je va laisser publier si là pour le moment pénurie bi ou quoi laisser ou publier sachant du même faire que sachant même banindo ota banene ni sentir ko ngantoma mais sachant du même bien nous travaux kalama visiter la cata sur sensi bi ko yi banga fere à laisser la publier parce que au koro de ko mbo région ga ni fere kala nodo ou ne sachant ti nodo nama ni lebu mada kene ka malite jo kame ko beke non droit ko do ayo ka identité non mais mo mi ka karra essentiel bi ka ta jamana bi ka moyen de bo ka subvention sara ka exo sara ka e abe wolo to di ka carrément subventionné l'État perd 1000 milliards État ou de perdre en 5 ans exonération 598 milliards État ou de perdre en tout 1788 milliards au essentiel au carrément gelade depuis carrément ma gelade État est min perdu pour que au moins jamana dengo ka carrément songa na yele carrément daga di bamako ya Mali la ka teme Côte d'Ivoire Britannique Sénégal ci prix là
Parce que le gouvernement fournit des efforts pour suivre. On t'a dit ça, c'est un petit dommage. On veut qu'on dit que l'État subventionne, on veut carrément des terroristes. Il faut que les listes soient publiées. Ou que les listes soient publiées pour des stations qui approvisionnent les terroristes. Ou que les listes soient publiées. Ma façon du monde. Nous avons là. Donc voilà un peu. Bi carburant cola. Am se ka min fɛnɛ fɔ a kɛra sababu ye fɛnɛ tugun depuis plus de 2 semaines déclaration de vol fɛnɛ ka kɛ policisow la moto tɛ ka suɲɛ depuis carburant ko gɛlɛn nana moto suɲɛ fɛnɛ jɔra parce que essence tɛ n'i y'a mɛn zonyi ka moto ta a y'a tile k'a la k'a boli n'a ye carburant de b'a kɔnɔ bɛɛ ka moto bɛ choc la bɛɛ ka choc yɛlɛnnen don donc ça fait 2 semaines les commissaires n'ont pas réussi maintenant les cas de déclaration de vol de moto munna parce que carburant tɛ yen hali ni zonyi ka moto ta i b'a tatɔ lajɛ a bɛ ka segin ka na n'a ye kana boli a kɔ. Zone bɛɛ ka marché fɛnɛ jɔra zone tɛ se ka suyɛli kɛ nin y'a 2 semaines donc malheur b'a la inconvénients fɛnɛ b'a la avantages fɛnɛ b'a la a ma nɔgɔn quoi mais a kɔni bɛ état permet a ka politique commerciale réorienter bɛɛ kana kɛ fɛn bɛɛ feerebaga ye quoi station denintigi dɔw bɛ yen u ka fɛɛrɛ k'olu la bi ta kɔni kɛra anw yɛrɛ de ɲɛna bi ta an balimakɛ min y'a fɛn nka a ye ne wele séance tɛ na ne taara o t'i to walayi n bɛ DNCT ɲɛmɔgɔw fo ne ma ni Mali dilan ka nin DNCT directeur ɲɔgɔnna sɔrɔ direction nationale de commerce et de concurrence ne ma ni Mali dilan ka nin ɲɔgɔn équipe ɲɛnama sɔrɔ i b'u wele séance tɛ na ten wa u ye numéro fɛnɛ bila dɛ u ka numéro vert ye 36 0 88 n'i bɛ fɛ k'u lasɔrɔ mɔgɔw k'a dɔn han u ka numéro vert n'a ye mɔgɔ ye k'a bɛ ka carburant feere cogo jugu ko daluwa b'aw bolo a kɛ i n'a fɔ Moribabugu bɔda fɛnɛ dɔw y'a kɛ an y'olu fɛnɛ ka kibaruyaw sɔrɔ olu fɛnɛ ban don ka carburant feere u b'a kɛ bidon kun u ka photo bɛ yan bidon essence bidon tigi yɛrɛ nana jɔ a photo bɛ yan maliyɛnw b'u se la dɛ walayi maliyɛn bɛ Mali fɛ bi maliyɛn bɛ Mali fɛ dɛ bi kurun ta k'a photo ta a bɛ yan k'i ban ka ta kɛ mɔgɔ kun a bɛ ka katakatani charger carburant na ka bɔ n'a ye Moribabugu station dɔ de don donc n'a y'u ye dɔrɔn a ye DNCT mɔgɔw wele 36 088 36 099 n'a ye maa ye a bɛ ka feere jugu kɛ a y'u la fɛn kɔnɔ ɲamakɔrɔ sirafara la kunun an ye dɔ ye ka gazi feere gazi kelen gazi bouteille min ye 2000 dɔɔnin a y'a feere 5000 a tigi se ka dala cɛ reçu bɛ yan état bɛ min don gazi la c'est trop n'i y'a amassé gazi ma dɛ gazi 2500 bouteille a y'a feere 5000 a tigi kulo bɛ na wa an b'a dɔn fana jamana ɲɛmɔgɔw t'a to yen nin tɛ se ka ja don nin dɔw ye dabɔnkama de ye ne bɛ ka min f'i ɲɛna o station bɛ yen a balolen don mais an bɛ DNCT mɔgɔw taara min na bɛ k'o fɔ donc numéro vert n bɛ segin a kan ni daluwa b'aw bolo k'aw ye maa ye ka essence ko daluwa b'a la k'a b'a kɛ bidon kɔnɔ a bɛ k'i ban k'a feere i n'a fɔ bi Maɲanbuguta kɛra cogo min na n'an y'a lase faamaw ma a ye nɛgɛjuru sira wele fu don 36 088 ordre de mission de bɔra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ale ni 36 099 donc vraiment n tun bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la o ye quoi. ayiwa Bubu k'i fo kosɛbɛ an bɛ fo kosɛbɛ y'aw ni ma fɔ i ye faamu caman sɔrɔ kabila ko de y'a nin bɛ da donna caman na ka ɲɛfɔli kɛ ayiwa ko mun de san sɔrɔ ni dugu tɛ ni jɛmɛ kulubali tɛ ko n'a abɛtɔ tɛ a fatɔ an bɛ ala deli yarabi ma ala ka jisuma kɛ ni an bɔr'o la an bɛ taa Faransi min ye Emmanuel Macron ka premier ministre kura k'a ye o lancé émission la a dɔw yɛrɛ an y'a tamatɔ yɛrɛ ka bɔ réseau sanfɛ émission bila kɔnɔ a bɛ ka taama ala yɛrɛ y'o jago yɛrɛ la a bɛ se k'i miiri bi sini ko Faransi yɛrɛ a bɛna laban bolo jumɛn kan nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Faransi bɛna laban Sahel kɔnɔna de ma ka sa Faransi bɛna sa wa Faransi bɛna laban Faransɛw bɛna kɛ tungalasiw de u bɛ sa Sahel kan Faransɛw a daminɛna o bi n'i ye jateminɛ kɛ Europe kɔnɔ tungaranke bɛɛ b'a ka minɛn ta ka bɔ Faransi yɛrɛ de y'a bila ka statistique la ko mɔgɔ dama bɛ ka Faransi bila a yɛrɛ ma foyi ma k'a la a ma gɛn a ma foyi o de ka ca ni Europe dugu bɛɛ ye mun y'a kɛ Faransi ka wari bɛɛ ta terrorisme dɛmɛ la c'est plus de 10 ans la France ne fait que financer le terrorisme Faransi yɛrɛ bolo banna pewu foyi tɛ Faransi kɔnɔ bi a y'a bɛɛ don terrorisme la marifa fɛn bɛ terrorisme bolo Faransi ka sannen don muru fɛn b'a bolo Faransi ka sannen don a bɛ mobiliw di a bɛ carburant di
a bɛ opération kɛ Ukraine Sahel kɔnɔna la mɔgɔw k'a dɔn financer le terrorisme na ça coûte cher c'est pas facile mais terrorisme bɛ marifa bɔ min ka bali kɛ fan bɛɛ mobiliw b'u bolo dumuni balo ka mɔgɔ kelen recruter c'est plus de 800 000 1 million a wari bɛ bɔ min France tun b'a ta CFA de la fɔlɔ a tun bɛ doublon de dilan o fana jɔra depuis janvier 2024 Mali ka échange tɛ France bolo tugun a ye se ka échange tɛ France bolo ni n'an ka coton bɛ bɔ an ka coton ni mago b'a la i bɛ na de n'a y'a sɔrɔ chinois mago bɛ an ka coton na u bɛ na an b'a tɛrɛmɛ an b'a don bɔtɔn kɔnɔ ka taa d'u ma n'i bɛ coton san devise min na i n'anw bɛ jɛ k'o kuma fɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ fɛ i mago bɛ an ka coton na n'a y'a sɔrɔ k'i bɛ fɛ ka taa le Mali a ouvert 2 grands comptes à l'extérieur a ye compte kelen kɛ irisiw ka devise la o de devise ye jumɛn ye irisiw ka devise fɔ n ye mɔgɔw k'a bila commentaire la dɛ mɔgɔw k'a bila commentaire la irisiw ka devise on a ouvert 2 comptes ka kelen kɛ irisiw ka devise la ka kelen kɛ en dollars donc n'i ko k'i mago bɛ coton na Mali bolo ni Mali bɛnna 1000 milliards kan i bɛ 1000 milliards ni i b'a déposer o kuma na irisiw ka compte kɔnɔ o devise la Mali b'a ka wari sɔrɔ nɔgɔya la Burkina b'a ka wari sɔrɔ nɔgɔya la Niger b'a ka wari sɔrɔ nɔgɔya la anw mɔgɔ tɛ ka 25-35% déposer mɔgɔ si ye pour une vente de coton de 1000 milliards i b'a dɔn Mali bɛ joli sɔrɔ Mali bɛ 613 milliards de sɔrɔ France kelen bɛ 417 milliards a b'o de sɔrɔ 1000 milliards la a fa ka foro tɛ foro t'a bolo coton dilan t'a bolo a fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ transaction a b'o tigɛ ka bɔ la frais de transfert a b'o tigɛ ka bɔ la frais de commission a b'o tigɛ ka bɔ la France frais de commission est 15% à chaque transaction commerciale mɔgɔ kalanenw tɛ nin fɔ ye o a ye don a ka lajɛ pour toutes les matières premières France ka transaction est 15% ni mɔgɔ min ye sɔsɔ ka bɔ k'a bila an bɛ réseau de kan c'est tellement simple frais de transfert t'o la n'a y'a sɔrɔ devise kɛra dollar la k'a ta ka kɛ euro la ka tila k'a yɛlɛma franc CFA la ka tila k'a yɛlɛma k'a da anw ma ka na an ka trésor la France mais min tigɛ la a kelen i b'a fɔ o ma ko transport monnaie ye i b'a fɔ k'i nana i jɔ fɛn san na kiosque la en tout et pour tout 400 et quelques milliards a b'o de tigɛ 1000 milliards la par an an ta banna an ka lithium kuma t'an ni France cɛ donc depuis janvier 2024 on n'est plus dans le système de franc CFA mais an bɛ CFA donner mais an tɛ système de franc CFA kɔnɔ an ka min bɛ France bolo Mali ko France k'o ta ye a ka compte d'opération la France même a supprimé maintenant le compte d'opération urubulu mɔgɔ kalanenw bɛ k'an lajɛ ala ka barika don a la abonné urubulu de don donc an ye compte kelen dayɛlɛ ale o compte bɛ irisi la ça c'est en rouble i mago b'an ka fɛn fɛn na an b'i wele alors i mago bɛ Mali coton na ok nin compte numéro ta versement k'a kɔnɔ ni Mali mago b'a la n'a mago bɛ avion min na an b'o san n'a mago bɛ fɛn min na an b'o san dɔrɔn an b'a chèque kɛ dɔrɔn k'a bila k'a kan ka compte kɔnɔ k'a bila an bɛ ka avion ni fɛn bɛɛ san o de la n ko mɔgɔ kalanenw de bɛ jamana in kɔnɔ AES bɛ l'AES n'a rien à voir avec le système de franc CFA donc France bɛ ka coron bi u b'o de gɛlɛya kɔnɔna la bi an bɛ don min na ko bi donc Macron cɛ m'o de fɔ François Lecornu 6 heures de temps m'o de kɛ premier ministre la gouvernement formé ni sisan cɛ 6 heures et 28 minutes c'est le mandat le plus court de la 4e République française de parler à France d'abord la gouvernement sigi su fɛ ka hali bandɔgɔ gouvernement min sigira n'a yanni ka bandɔgɔ wuli o fana mɛnna n'a ye 3h26 minutes mais a ye mun fɔ a ka discours la a ko k'a tɛ se que comme les conditions ne sont pas réunies mais France ne peut plus survivre a y'a segin a ka lajɛ ko jan tɛ o tu sais qu'il n'y avait pas de dirigeants en Afrique dirigeant ko de tun kɔnɔ i miiri nin AES dugu saba dɔrɔn France ye gɛlɛya dɔn bilahi ni farafinna dugu 5 sera ka fara ɲɔgɔn kan France bɛ kuru ko sara la ça c'est juste 3 pays pauvres de l'Afrique du Sahel Mali Burkina Niger olu ka fara ɲɔgɔn kan AES ma san 2 sɔrɔ dɛ France filɛ ka wulu ko sara la ni AES ye san 3 sɔrɔ na an bɛ kɛ cogo di ni Afrique dugu sera ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Alassane Dramane Ouattara ninnu tɛ i k'i miiri une Afrique sans Alassane e ni Ala cɛ farafinna tɛ ja e k'i miiri ko une Afrique sans Alassane Dramane Ouattara France pion t'an cɛ la France foyi t'an cɛ la i sigi ka i ko lajɛ comment tu vas imaginer ko Mali Burkina Niger Sénégal Côte d'Ivoire k'an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'an tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn minɛ o la France ça ne va pas e k'i miiri ko Alassane tun tɛ Côte d'Ivoire kunna ko dugu wɛrɛ bɛ yen
On lutte maintenant contre le terrorisme ensemble. Amira Gitron da Kudo, Amira Srabauda, Amira Trade de Norma, Anga libre d'échange, l'échange entre les pays membres de la CEDEAO va donc combien doit 15% les taux d'échange. On veut voir Kilindou, on veut se faire d'où. Mais à quoi ça ne fait que ma soeur qui m'a attendu. Mais n'a pas de même au monnaie unique là. Donc aujourd'hui, fa de do français là, il français qui a devenu ma tout français be ou ko sarala. L'Afrique va se retrouver. Tout ma farangania a esiga. Et tout na. Tout de nos volets économiques là. Connexion interdouanière tout combien? Sénégal bina faranga. Bon nala ala sanga faranga no ala sane remana hakili sur dum ala sane bina faranga. Abiro na bia sanani le. Au moins 5 pays africains en gagnant mine dro. Ni franchement ça Sahel qu'on est ka fomatu. Anga dugu sur dro anga mino mina port mina. Ani ne se bakrama amanga mino chekabo sutura ka so France ga c'est bizarre c'est mental. France be ça France be il be France ko bané c'est ça. Nya amata jane ayesi ma 100 francs sur de. 100 ama 100 ça va sur de. France fleka wulu ko sarani. Donc anga ntégé ñom anga dañala la. Ça va venir. Ni Allah sonama ça va venir. Ni kunya fo mo do yo ko France bien ni gela soro. Pour la France va faire maintenant un gouvernement de 3 heures de temps. Dès moko galondo. Parce qu'il y a les dirigeants mundama ou muso be jigin français de ou de me wolo français de. Il y a fait bala kadu ka kalanga français de. Donc France majorité de boula o wa mora français. Si c'est mkele manga do so ko nala. Ntaro bagayo au niveau datimi. Be klubenare nen filla. Ni tra mal do so ko nala. Il va kala ko temps colonial ka système de BR. Temps colonial en kum dans constitué tout mina ni tra fo ki to yedi il fa to i bato i shibe sandola i shia jume condition va le mengeo a kunto do fuyi to bu ka don et puis ko ki i janya ali po bebeta mais o nto bedati quoi i shia mi de muna ka don ni show de ni jamuyi wani banaka ta ni shia indela to bu kuma mineta na lu fa banala do anka ka don ni bana be ni shia ke la ni chien nous a banani ni chien nous a banani mais les bio de banque d'autre sol et bien une femme tout jusqu'à présent en d'autre sol les bêta winga qui chien nous chien ni banana nous sala muna hein non marapali bea Marapali ah obea ah man est-ce que manati foi di bea chien joda du mbala on a marapali dengue oh pas dengue du obesera mo ngunu na jeno o manawi parce que le gars faut le baraka cha so du moins boleki mais chia joda du membi nina chia joda du membala mais c'est le système colonial lido a kunto do refoye ni chia ni kan banaka cha wani banaka cha ni chia donc nous do ofi mo do ni banaka do froid kumena ka unya ni ka uni dugudo nu da joma nous fait ka do man ni konda la ou be fait ka mandin ka uni est-ce va kalama femi et kaso bla ñogana donc on va dire ça c'est des ethnies très proches ou be kuma lo be keredugu ou mo be bi est-ce va kalama ka sankore no e to mok tu mara konna nuni ou be fe ka oluni est-ce va kalama askia bla ñogana parce que on va dire lu shoko sum ñogana donc on va dire bana façon bana juma na ka chaya wo be ka au point au taille be mbalaw il j'ai maître joli ni bet me noter pour vous faire cadeau ni chien ni mo janga cha ni chien ni mo suru cha. Ça, c'est le temps colonial. Donc, nous pouvons c'est pour les blancs. Donc, vraiment, Kaoufou, Kaoulmon, ah, Makla. Mana Algérie kan Ukraine be ka waleya mun ta ka jamana Israël on be fait ni sera discours parti do me fani ay neto ko scientifiquement le kan wolo ko fana ali wafla et ya fo même la couverture de scientifique en wolo tengda do afrique scientifique wodo kuna follow scientifique bigi digida scientifique on la fana mo ko mi ti wala ka fana mo ko ti la ibe ta ka to di Malgré tout, il y a mais médias sociaux fait un B.
mais ata mais sente be bara mina wona tra ni sika sente la section ne kashira ne ko mulungu sente mo butu si jobe débat de fond era de ke ne kun todo je sais pas c'est des débats de qualité mais tellement que bay kelmi ki yere ke video mane sente ko to wodo media la ne ta fo ko discours fu tesinem discours ni nya kalanka lame a damine fo ka ta labansi mais data lancintal comme olu teu olu yɛrɛ bolo k'u ka u yɛrɛ dama de bɛ se ka u ka kunnafoni lase u yɛrɛ ka to ka kunnafoni kuma kɛ. Ayiwa an bɛ bi ta an bɛ ala ko sigi ye sɔn bala san na ko ye sɔn comme an da de la ka bɛ sigi ka kuma na a ye sɔn bala san na an ko na k'a ma bɔ kuma la nafa yɛrɛ ka san ta i b'a dɔn aw ye ko jateminɛ aw kun na quoi Sidiki y'an balima de ye Sidiki y'an dɔgɔnin de ye Sidiki kalifa bɛ maliyɛn bɛɛ la aw kana Sidiki lajɛ quoi